faso ka cakɛdaw ko bibi na ko baara a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ min ye sɔgɔmada in na ye sanji ale nana I tɔgɔ da toli kun gansan na sabula min ye Bamakɔ ye ani Mali marabolo caman kɔnɔna bi faso ka cakɛdaw olu kɔnɔna baarakɛla minnu bɛ yen olu caman k'u ka baaraw kɛcogo tɛ maaw wasa ko la kɔlɔsilaw olu y'a yira sa k'a fɔ yɛlɛma min bolodara ni Mali yɛrɛ kun kɛlen don k'i sinsin ka sa ko na falen don ale ni baarakɛlaw ka sariya hakɛ minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ ani maaninfinw yɛrɛ hakilina ye min ye faso ka cakɛdabaw la ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ I bɛna ye k'a fɔ ko min ye Mali baarakɛyɔrɔbaw kɔni ye bi degun dan ye a ko kɔnɔna ye min ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ mana sigi sen kan faso cakɛla caman bɛ yen bi olu b'u pan u kunna k'u sago ni o dungɔ kɛ maaw la n'o y'a sɔrɔ baara min kan ka kɛ o kimɛlu kan ka sigi sen kan k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa ko faso cakɛdabaw kɔnɔna na k'olu kan ka baara kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛlen don colo ye fala ye k'a daminɛ an ka minisirisow kɔnɔna na directionbaw kɔnɔna na gouvernorat fanga bolofara minnu bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen na fɛn damadɔ bɛ yen bi olu kɛlen don k'a to baara tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ lafasajɛkulu minnu sigilen olu k'u ka hakɛ lafasajɛkulu ma wuli san o san dɔ ka fara saraw kan dɔ ka fara wariw kan dɔ ka fara an ka jamana olu ka hakɛw kan min ye o kɔkɔrɔdonbaw ye olu tɛ jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu kɔkɔrɔma don la u bɛ minnu surunali don olu kan ka baara min kɛ k'u t'o jateminɛ fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye fala ye o ye maaw tɛ sɔn ka taa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ de la nanzarakan na ko min ma ko absentéisme k'o de ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ bi Mali baarakɛda belebelebaw la fala ye sɔgɔma ko ni maa min wulila k'e bɛ t'i ka facture sara fala ye n'i sera facture sara yɔrɔ n'i nana sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ k'aw sigi k'olu bɛ ka tilelafana u bɛ k'u ka daraka dun maa minnu bɔra so olu bɛ n'u ka daraka dun baarakɛyɔrɔ la wa fana ni I nana fana ni I ko k'i bɛna facture sara u b'a f'i ɲɛna ko warimisɛn tɛ yen han facture caman tɛ sara k'a sababuya kɛ warimisɛnko ye o degun fɔlɔ ye tile fɛ min ye an ka baarakɛyɔrɔw ye fala ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ I ko hôtel dumuniw de bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni e nana sa k'e maa mɔgɔ kɔni bɛ yen kabi sugu mana jɛ I b'i sigi fo ka taa se ninnu ka lingila an ka bɛɛ lajɛlen ma tuma min baara comi ka baara bila ka bangana baara la ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a bɛ min tiɲɛ jamana ye Ala de b'a dɔn baarakɛyɔrɔba ninnu kɔnɔna fala ye nka k'o kɛlen don bi ko min n'a sɔrɔ sariya kɛlen don k'o yamaruya maa caman bɛ yen olu tɛ fɛn fɔ o la koyi min ye baarakɛlaw ye fala ye a dɔw kɔni san kalo 12 ni min ma taa janajakɛyɔrɔ la o taara denkulikɛyɔrɔ la walima o taara maa mago wɛrɛ la ka fɛɛrɛ sigi sen kan ɲɛmaa dɔgɔnin b'a kɛ o bɛ baarakɛyɔrɔ fɛn ma b'o ta la anw baarakɛla tɔw mun bɛ se ka kɛ anw na fala ye min y'an ka biro kɔnɔnaw ye olu fana falen don tewu maa minnu tɛ fɛnw ɲɛdɔn olu talen don ka bila baaraw la nin bɛɛ lajɛlen sugandira cogo di nin bɛɛ lajɛlen taara cogo di wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye maa dɔw bɛ san kalo 12 olu maa mago tɛ sa dɛ nka min ye baarakɛyɔrɔ kɔni ta tɛ ɲɛnabɔ fɛn o fɛn olu ko u yɛrɛ olu ka sira foyi tɛ maa si la ko nin kɛlen don damanda nin kɛlen don k'an ka baarakɛyɔrɔbaw fa bi Mali jamana kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ an ka tabiyaw an ka laadaw an ka baara kɛcogo ani an yɛrɛ ka kow kɛcogo ko kɛlen don ka maa caman bila bi ka baarakɛbaliya k'a kɛ u taalan ye wa k'u bɛ mun baara yɛrɛ kɛ fana k'an k'o fana jateminɛ koyi ni maaw ye baara daminɛ ntɛnɛn fala ye ntɛnɛn kabini lansara ni seli fana ma se ka ban a caman b'i bolo korokara ka wuli ka taa so ne bɛ taa na tobi la ne kan ka taa nin san yan fɛ o y'olu ka baara jiginnen ye min ye tarata n'u nana a bɛ fɔ sa ko caman yɔrɔ caman na ko min ye ɲɛbila baaraw kan ka kɛ conseil des ministres la fala ye wa min ye mercredi ye minisiri bɛ taa conseil des ministres la an yɛrɛ fana bɛ taa an ka conseil de yaala o la ko jɔnni kan ka ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaw fala ye directeur baw ministre baw premier ministre ka taa se fanga marabolo minnu bɛ yen fala ye ko colo o kɛlen don k'a kɛ bi maa o maa mago tɛ ɲɛnabɔ koyi n'i taara fa o fa baarakɛyɔrɔbaw la I ka se ka wasa I ka se ka nimisi wasa sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka fisa k'a f'i ɲɛna k'i kana juma wula fɛ ni juma jiginna o kɛra laada ye anw bɛ taa so fo ntɛnɛn wa n'i ka sɛbɛn fana n'a fɔra i ɲɛna ko juma wula fɛ I kana fala hali kana taa sabula I b'i ka passe bɔ ka taa I bɛ taa sɔrɔ o si tɛ yen yɔrɔ minnu yɛrɛ la ni baara bɛ kɛ dɔɔnin k'o ye ni fɛn min bɛ kiiri kun ka fala ye sabula olu ta tɛ se ka bila ka suma olu diyagoyalen don ka to yen maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kosɛbɛ fala ye faso ka cakɛdaw la
polisilakaw minnu bɛ polisisow kɔnɔna na garde bɛ minnu bolo ani maa minnu bɛ n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na k'olu se ka cololi kɛ ka caya i n'a fɔ anw tɔ minnu b'a papiye ɲɛnama yɔrɔw la falaye ko mun yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ la jamana ye fɛɛrɛ minnu sigi ko yaasa saraw ka se ka kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'an ka taa kimɛli kɛ polisisow la dɛ an ka taa kimɛli kɛ polisiw jɔyɔrɔ la dɛ ko digitalisation ko bɛ cogo di a mun ka sara de wa a tɛ ka sara wa k'u yɛrɛ bɛ se k'a f'i ɲɛna ten ko i ka kan ka 3,000 sara i tɛ 400 d'aw ma fɛɛrɛ ni dabali min kan ka sigi o la bi falaye k'o ye lakɔlɔsili de ye faso baarakɛyɔrɔ a kan ka minɛ cogo min sariya minnu b'a la hakɛ minnu b'a la maaw bɛ se ka lafiya cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sɔrɔ o la ko fo ɲɛmaa k'i jɔ i ɲɛmaa jɔyɔrɔ la baarakɛlaw tɛ jɛ u ka hakɛ kan cogo min ɲɛmaa fana kana jɛ fiyewu jamanadenw kana k'a sɔrɔ u sago tɛ sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ la bi ko wa k'an ka baarakɛyɔrɔba ka dɔgɔ bi Bamakɔ ni Mali bolofaraw la bi falaye baara bɛ kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ a ka di jamanadenw ye cogo min a bɛɛ lajɛlen ka fisa ni min ye o ye juma wulafɛla ye